Mauritanie ministre des Affaires étrangères Dr Mohamed Salem Ould Merzouk ale sela Malila ka kɛ ni avril kalo tile 10 alamisa don san 2025 nin tama kun ye walasa ani Mali jamana ɲɛmɔgɔ o se ka kuma sɔrɔ ni yiriwa kow kan fo ka taa se Mali tungarake minnu bɛ Mauritanie olu ka lahalaya ma. An balimaw an ka foli bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye kabini u sigiyɔrɔ la. An bɛ segin ka don an ka kunnafoni baaraw kɔnɔ ka aw ladɔnniya ka fɔ Mali transition ɲɛma General Assimi Goïta ale ye a bisimila Kuluba ani Mali ɲɛma wɛrɛw fo ka taa se Mali yɛrɛ ministre des Affaires étrangères ma Abdoulaye Diop. Nunu ka kuma ɲɔgɔnya nunu ye tali kɛ bɛn ale ni keleyan kow kan fo ka taa se sɔrɔ ni yiriwa ale ni Malile minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Mauritanie ma olu ka lahalayaw ma. Nga nunu ka kumaw sinsinna kosɛbɛ tungarakew kan. Mauritanie ministre ale ka fɔla ko ni ye farafinw olu ka tungalataga jateminɛ o sigiyɔrɔma 100 la k'i bɛ taa sɔrɔ ko 80 o bɛɛ bɛ kɛ farafina yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ. Ko wa o tungalataga minnu filɛ nin ye ko o ka ɲi farafin jamanaw yɛrɛ ma ko sabula ko a bɛ sɔrɔ yiriwa ka tila ka bɛn ale ni keleya ko o sabati jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Nga a da segera waliya dɔ ma ni o ye immigration irrégulière ye ko maa jugu dɔw le bɛ yen nɔ ni olu kɔni kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn dalajɛ kulukulu ye ni o ye réseau de trafiquants de personnes ye ko o réseau mɔgɔ ninnu de bɛ maa caman ganamu ka taa ni u ye tunga fɛ ko wa a caman yɛrɛ la a adamaden kasara o ka bon kosɛbɛ ko ne san 2000 ale ni 24 yɛrɛ ta k'a lajɛ ko a ka ca ni maa 500 ye minnu siw taara ye kɔgɔji bolow fɛ ko wa kabi ka ɲinan san yɛrɛ fɛnɛ daminɛ san 2025 ko mɔgɔ minnu yɛrɛ siw yera o cogoya ninnu fɛnɛ la ko a ka ca ni mɔgɔ 100 ko o hukumu kɔnɔna la Mali ni Mauritanie kan ka jɛ ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka nin waleya ninnu ka fusiri u danna. A tilala ka sinsin fɛnɛ Mali ni Mauritanie ka baara ɲɔgɔnyaw kan wa a tilala ka laɲini yɛrɛ kuraya ko u ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw u ka jɛ ka maa jugu ninnu kɛlɛ minnu bɛ maaw ta ka taa ni u ye tungaw fɛ ka sɔrɔ sira minnu yɛrɛ tɛ sira jɛlenw ye ko wa Mali ɲɛmɔgɔw olu ka fɛɛrɛ kɔni sigi sen kan tungalatagala ninnu u k'u jija u ka sɛbɛnw dafalen ka kɛ u bolo. Mauritanie ministre ale ka kuma kuncɛ la a ye a yɛrɛ ka fɔ ko ni Mauritanie jamanaden bɔra Mauritanie ka don Mali kɔnɔ yan nɔ ko o b'a ka so ko wa hali ni maliyɛnw yɛrɛ fɛnɛ bɔra a ka so ya ka taa Mauritanie ko o tigi fɛnɛ bɛ a ka so ko ga baara gɛlɛyama yɔrɔ ye mun ye ni o ye migrant minnu bɛ situation irrégulière la ye olu tɛ maa wɛrɛw ye minnu bɛ bɔ Mali kɔnɔ yan nɔ ka taa Mauritanie jamana kɔnɔ ka taa sɔrɔ Mauritanie sɛbɛnw tɛ u bolo ale ni sɛbɛn minnu kan ka i yamaruya i ka to olu ka jamana kɔnɔ o sɛbɛn ninnu fɛnɛ t'i bolo ko o de bɛna ni gɛlɛya caman ye ka taa lakanako ta fanfɛ fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma ko ni o kɔni tɛ ko maliden fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni olu ka sɛbɛnw dafalen don u bolo Mauritanie jamana kan ko olu kɔni bɛɛ lajɛlen ni hakilisigi bɛ ɲɔgɔn na. An balimaw Mauritanie ministre des Affaires étrangères o ka nali la Mali kɔnɔna la an sera ka ninnu de tɔmɔtɔmɔ a la k'o da aw tulo kan. An ka foli bɛ aw ye kabini aw sigiyɔrɔ la a k'an bɛɛ diɲɛ sanga wɛrɛ.